Anga fuli ani wali nyuma nombe ka nyeshi au ma Mali kono ani Mali koka ni kuma imba soro omunu sigile do jabaranu koro ka nyemada wala sa famia bi soro ofe TV Shirifila bamananga kuna funi na wala libina ka yemunu na Mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma selenye bagruba kuna funu fle ka kleta ani duru krengren sigida lakanali kama 15 de l'environnement Atakuta ani shekina 18e édition ka beni nyina sai samba fla ani ta ani wolonvla o baro bena boloda mopti marabolola a baro nundo na kuna fundi kena do senga ka beni tenendoyenye mekalo kile muka ani konoto ninde bamananga kuna fundi na kuma baye swani mimi na wala like awye au bismillah Kakleta aninduru kerengeren sigida lakanali kama 15 de l'environnement Atakuta ani shekina 18e édition baro bena buloda ka beni nyina sai samba fla ani tan wolonvla mopti marabolo kono a baro dunduna kuna fundi kenedo CFE munkera maison de la presse la ka beni tenendoyenye mekalo kile muka ani konoto ka dakunke ka nga dugukolo bonya ka nga su bonya ka laban ka nga sinya sigi bonya anga mamunu kumba kene ka Shirifula jabarani togola oyi Amadou Kamara anaka jatala Mohamed Sidibe Ministre Somin Kacha Benimbe anga sigida ani anga kungoda o lakanalima ministère de l'environnement ka kanyani aka baraw boloda togoyi sanwo san abe dogokun flata kanyeshi anga sigida ma namba wele ko 15e de l'environnement ni ata ko tan shekinai mimbe na ke mopti marakono donc billaje munye amina bara baboloda mopti o bara bain o be damine juin kalo ka damne kle durula ka se kle tan shegima o bara bain abena ke ka kunafuni ka jense ka mo sensibiliser o ka donc ka fo sania we antabolo ye anga yoro sania bara chamambe ni anga ministère no ye sigida sania ye o be a exiger dugudeunka donc occasion est dugude on ka boa kalama kuna funi ka duma o kan ka minke o man ka minke ambe awla donné ka fo ko 15 de l'environnement ale wakati krenkreniye wala saka mo hakli jigi tabolo nyumon munu be ke sababu e ka nga sigida la kana jeya hokumu kono ani kungo matrafali ani wale ya nyumon chama minu ba nga sigida asanuya ka klaka alakana bonye ani karama kono beka do ka fo ni dugu nogora ka fo abeni kololo de la sama donu yolu don olu bi se ka véhiculer ka kuma fo mo to nyana donc o de ato ani conférence de presse ni organisée 15e de l'environnement en bas que sans ka organiser ka fo mo nyana journaliste ambe compter la awde ka pour que aw ka se parce awde bi se akuma photo la katema aw yera ka parce que aw yi technicien ndu donc ambe se akuma photo la katema donc awde bi se ka gere mo la ka fa ay wa ni problème de be na mani keta ni de akololo na ni keta ni de avantage donc na yo fo mo yo o de ba on lafia donc ambe fe o de ka ke o de ato ani conférence de presse ni organisée oni bébé ka dogaide don c'est ça ambe ka jatimne ko donc moti tawde pour ka feremne ou ka élevage ta bi se ka dilan to kamina baga mara bi se ka nya to kamina moni bi se ka nya to kamina Sénégal bi se ka ke to kamina la fia kono e yiri tika ni fen o bi se ka no ka to kamina ani jeya bi se ka sabati to kamina moti kono ji ko fe na bi se ka sabati to kamina moti kono donc o fere o de bi ni ka tige moti ka were bana fa nyana parce que lu de kan ko conférence ka kono o le bi na nya fa na donc ani PDF mbe nyoko fa ani partenaire technique financier mbe nyoko fa olu bita laje olu bara fa nuli mi fo tinya do ni de ka préoccupation donc anga fere ndina la nyinan san mopti marabolo ale de sugantira ko ka ta ko tani shekinai a baro bela jele buluda yin min blalembe wasade Isiaka Sidibe nale assemblée nyamai ale ka nyamaya kono wa ambe awla donné ka fa ko ni bara kerenkereni abe talike barawla ina fa munu kera ka teme Segu Sigaso ani Kayi Jean Jigi Keta ka donta kawriya sombe tabakoro na ka baro be nyeshi kungo kono la ko nyaw nyana bolima aye klinani kalambulo daile ka nyeshi mauma mamunu nga barabe nyeshi kungo kono la ma wala saka seku ka donta o kawriya uye kalambulo nsigi dakuminga obetalike sigida falen fe munumbe fale akono ani mamunu daire mesir lembe ala anga mamunu kumbe akeneka oye Abdul Karim Sakoye anaka jatala Ibrahim Kulubali ngabe wala mami fe kafune bachilido
a bɛ taa se fo mɔgɔ 25 la minnu garijɛgɛ donna nin dɔɔni kanguruyali in na dɔɔni kanguruyali min ni a kɛnɛ sigira sen kan cakɛda jɛkulu fɛ minnu ka baaraw bɛ ɲɛsin kungo kɔnɔna lakanani ani kungo kɔnɔna jiridenw sɔrɔ yiriwasiraw banbali ma n'u ko a ma ko programme de gestion décentralisée des forêts GDFOR baarakɛda jɛkulu in a sigira sen kan ala ni Suède jamana ka kɔkɔrɔmadonni walew sababu la ka ɲɛsin Mali jamana ma sefa wari miliyari 1 o n'a kunganfɛn cakɛda jɛkulu GDFOR a sigira sen kan wa musaka minnu bɔra ka don a da fɛ o bɛnna o de ma GDFOR ye cakɛda ye cakɛda min ni a ka laɲini bɛ bɛn kungo kɔnɔna lakanani ma walasa ka kungo kɔnɔna jaw kɛlɛ ani cogoya min na nafa bɛ se ka sɔrɔ kungo kɔnɔna la o fana ka laban ka kɛ jamana sɔrɔ yiriwasira sinsinnan dɔ ye Suède jamana ka lasigidenso ma ɲɛma min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ale nɔna bilala kɛnɛ kan ni maa min ye o ka kɔrɔfɔw la a da sera fɛn min ma o bɛ tali kɛ kungo kɔnɔna ja ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔw de kun kan projet GDFOR a ɲɛmamuso ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ nin dɔɔni kanguruyali kɛnɛ min sigilen filɛ nin sen kan a bɛna kɛ sababu ɲuman de ye mɔgɔ minnu ni olu garijɛgɛ donna kɛnɛ in na walasa k'olu ka dɔɔniw kanguruya ani ka labanna ka hakili ɲuman d'u ma ka ɲɛsin kungo kɔnɔna lakanani fɛɛrɛw ma ka kungo kɔnɔna ja kɛlɛ walasa an bɛ se ka kisi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma sɔgɔmada in na an bɛ centre la an b'a fɔ centre min ma ko centre de formation pratique forestier Jean Jigi Keyita de Tabakoro o ye eaux et forêts ka école dɔ ye alors an bɛ yan bi ka se k'an ka baara dɔ kalan dɔ démarrer kalan in san 2 kalan de don an b'a fɔ ko a bɛ kɛ waati ni waati dɔgɔkun kalanw don a bɛ se ka kɛ dɔgɔkun 2 yɛrɛ ye thème caman b'an bolo parce que an y'a ye k'a fɔ sisan service da caman bɛ yen nɔ an ka compétences bɛ ka dɔgɔya i n'a fɔ an ka faamuyaliw o bɛ ka dɔgɔya parce que an bɛ bɔ ni compétence dɔw ye kalan ye école la mais an bɛ fɛn dɔw ye dans la vie min an m'o kalan kɛ école la donc il faut que an ka kalan la pour que an b'a fɔ ma ko ressources naturelles olu bɛ se ka améliorer cogo min na an b'o hukumu kɔnɔna na an y'a daminɛ ni waati yɛlɛma thème de bi waati yɛlɛma thème o ye thème ye min a bɛ bɛɛ concerné bɛɛ lajɛlen parce que an b'a ye waati yɛlɛma an b'a ye an ka ko bɛɛ lajɛlen na ni kalan ninnu fana a bɛ adressé mɔgɔ caman na n'an b'a fɔ ma ko développement rural sɛnɛkɛ branche b'o la bagan mara branche b'o la m'an b'a fɔ ma ko k'an ka kungoda latɔpɔtɔ o branchew b'a la géologie mine service da min bɛ intervenir gestion des ressources naturelles olu bɛɛ b'a la collectivités b'a la société civile b'a la n'o ye ONG ni association ye an ka communauté fana b'a la o kurunbu karili o ye bi ye an bɛ o hukumu kɔnɔna na baara in yɛrɛ bɛɛ a financera Suède de fɛ Suède ye GDFOR ka partenaire financier a financera Suède fɛ miliyari 1 ani miliyɔn 31 ɲɔgɔn baara don donc mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 200 de kan ka former san 2 kɔnɔ wari nin na donc wari nin fana bɛ kɛ min ye an bɛna baara bɛ kɛ yɔrɔ minnu na parce que mɔgɔw bɛna siya fɛn fɛn ni concerné la i bɛna siya donc formation an b'a fɔ résidente de don minnu bɛ an kalan minnu yɛrɛ bɛ kalan bɛɛ bɛ siya donc olu siyɔrɔw labɛnni n'u ka fɛnw a yɛrɛ ye visite dɔ kɛ an nɔfɛ a y'a ye chambre kelen minnu b'a kɔnɔ pour que n'i tɛ ka so i kana dɔn ko n tɛ n ka so parce que responsable de écoledenw ko tɛ responsable don donc le confort o bɛ yen nɔ formateur bɛ yɔrɔ min na o bɛ yen kalanw bɛ kɛ salle min kɔnɔ olu bɛɛ b'a la ani équipement olu b'a la ani n'i nana u bɛna dumuni minnu kɛ musaka ni min bɛ d'u ma formateur minnu na ka n'u kalan olu wariw donc wari in ye olu de ye programme yɛrɛ bɛ relevé direction nationale des eaux et forêts de la an ka cakɛda ye cakɛda tɛ fɛn ta musaka la parce que anw ye gouvernement ka cakɛda de ye anw sigilen bɛ ka baara kɛ anw tɛ fɛn ta mais n'an nana an b'u dɛmɛ ka baara kɛ farikolo la baara mɔgɔw b'o kɛ n'o tɛ k'a fɔ k'an bɛ wari bɔ an tɛ wari bɔ a la mais an bɛ centre min kɔnɔ o de bɛ se ka wari bɔ a la n'o tɛ GDFOR de bɛ na ni wari ye ni Suède bɛ wari de an bɛ na ni wari ye donc an tɛna dɔ wɛrɛ bɔ a la mais centre de bɛ dɛmɛli kɛ kosɛbɛ parce que an y'a ye o fana bɛ ka aménagement dɔ kɛ ka fara anw ta kan komi an ye commencé ka yɔrɔw dilan yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n'anw ka dilanni tɛ se o ma parce que an ka baara yɛrɛ tɛ se olu ma mais u yɛrɛ bɛ k'olu dilan ka fara kan pour que yɔrɔ tɔ bɛ ɲɛ cogo minnu na mais o da kɔni o bɛ centre mɔgɔw bolo da tɛ ne bolo. an b'a lɔdɔniya k'a fɔ dɔɔni kanguruyali kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye sen kan cakɛda GDFOR fɛ cakɛda minnu bi an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni olu ka caw bɛ ɲɛsin ji ani kungo kɔnɔna koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma o cakɛda kofɔlen ninnu baarakɛlaw olu de ka dɔɔniw bɛ ka kanguruya wa programme GDFOR laɲini minnu makɔnɔnen don a bolo nin formation in kɔfɛ o ye nin baarakɛla ninnu ka dɔɔni kanguruyalenw kɔfɛ u bilala ca minnu na ni o ye kungo kɔnɔna lakanani ye walasa k'an kisi kungo kɔnɔ jaw ma u ka se k'o baara ninnu lawaleya fo ka s'a dan na. kɛnɛ dɔ sigira ka se ka sigaro tila Bamakɔ sugu ni ɲɔgɔn cɛ mun labɛnna sugu ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛ n'o ye collectif des acteurs des marchés du district de Bamako ye baara in tako filanan sera ka sigaro tɔni 17 de tila a tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ mun musaka sera sefa wari miliyɔn 9 ma baara in sigiriw fɛ kari tɛmɛnen an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan o ye Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Seydou Ɲare. Sunkalo kalo ye baraji ɲini kalo ye
ŋaniya ɲuman kɛ baaraw do ka caya kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigiɲɔgɔnya la o de hukumu kɔnɔna na Bamakɔ faba suguw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu n'u ko a ma ko collectif des acteurs des marchés du district de Bamako u ma sɔn k'o hakilina in lada wuli sugoro tɔni 17 u y'o ta k'o tila fu u ka jɛkulu in tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Bamakɔ sugumɔgɔw ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba in sugu 70 o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ min bɛ tali kɛ Bamakɔ faba sugu caman na an nakun fɛnɛ na parce que bi ye hinɛ dɔ ye bi ye ka an tasi kɛ ka se an yɛrɛkun ma k'a fɔ kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ donc o hukumu kɔnɔna na an y'an miiri k'an tasi k'a fɔ sunkalo fɛ est ce que an b'an ka ko dɔ kɛ pour que an ka tɔn mɔgɔw ka danna k'a fɔ tiɲɛ tiɲɛni na nin tɔn ni tɔn tɔw tɛ kelen o de kosɔn an ye salon an ye nin ko in kɛ an ye tɔn 15 an y'o sɔrɔ an y'o tila ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan an ye tɔn 17 sɔrɔ donc an y'o fɛnɛ tila an b'a ɲini san o san an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔ fara toujours a kan pour que bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ tɔn in b'a fɛ ka hakilila min don commerçants na o ye an bɛɛ ka hɛrɛ de ye an bɛ Ala ɲini Ala k'o sabata nin kalo lahɔrɔma in na. Nin baara ɲuman min kɛlen filɛ nin ye collectif des acteurs des marchés du district de Bamako fɛ Bamakɔ suguw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu a bɛna kɛ sababu ɲumanba de ye tɔnden ninnu ma ni dɔ bɔli ye u ka sunkalo musaka bɔtaw la bari sabu ka d'a kan sukaro ninnu bɛna tila u ni ɲɔgɔn cɛ fufalaki. Sigi min kan komi i yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ sukaro de labɛn san o san ka tila an ka suguw ni ɲɔgɔn cɛ hakila ni y'a deuxième édition de parce que salon an y'a kɛ ɲinan de y'a filanan ye ala barika la comme collectif des acteurs de marché de district de Bamako bi an bɛ yɔrɔ min a bɛ sugu 70 bɔ min b'a kɔnɔ o tuma na ka bɔ Bakɔ ka na bila Baɲɛ o tuma na san kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ye sira caman na mais an ka se ka ɲɔgɔn ye c'est-à-dire bonya kɔnɔna na n'an ka yɛlɛ an ka sunkalo kunbɛn o bɛ se ka kɛ min ye o ye nin ɲɔgɔn action de o de kama an ye nin boloda ala barika la bi an sera k'a kɛ sukaro tɔn 17 de bɔra ɲina salon an kun bɛ tɔn 15 la mais ɲina an bɛ tɔn 17 de la min sera ka fɛngɛ aya musaka in bɛ di mɔgɔ minnu ma sugu bɛɛ ta bɛ d'i ma i bɛ taa n'a ye i ka sugu kɔnɔ olu yɛrɛ de b'a dɔn sugu yɛrɛ kɔnɔ responsable minnu bɛ yan ani cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔba min bɛ yan a ka kan ka di minnu ma bɛɛ ta bɛ d'i ma n'an kɔni y'a di tiɲɛ de don an de ye premier responsable ye mais o ye anw ta bɔlen a la e yɛrɛ de b'a dɔn i ka kan ka di mɔgɔ min ma i ka suguw kɔnɔ. ɲinan dara san min kan Bamakɔ sugumɔgɔw ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in u ye suguro tila in boloda nka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ salon ta kun ye tɔni 15 ye o b'a yira ko nin dɛmɛɲɔgɔnya in dɔ farala suguro hakɛya kan ni tɔni 2 ye a musaka bɔta an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u taar'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 9 na sunkalo ka dara kɔnɔ ni suguro di kɛnɛ in kan miniti kunkurunin taara k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin jɛkulu in tɔnden ma fatulenw ma. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Dimanche mɛ kalo tile 28 o kɛra Gambikaw ka jamana ɲɛmaa kura Adama Barrow ka tile 100 sɔrɔli ye jamana ɲɛmaaya la. Février kalo tile 18 tɛmɛnen a y'i jɔ k'i kale fasodenw ye a ka foroba sigili kunfɔlɔ kɛnɛ kan min kɛra Senegal faba la Dakaru ka sabu kɛ Yahaya Jammeh kun labanna ka jira k'a fɔ a ma jɛn ni a ka jamana ɲɛmaaya ye ko kura. O kun kɛra sababu ye ka Adama Barrow kɛ ka Gambi jamana bila ka t'i yɛrɛ kalifa Senegal faba la Dakar. O donni kama a kɛtɔ k'i kale jamanadenw ye k'a to jamana kɔ kan Senegali jamana kɔnɔ a ka dakuru ɲɛfɔlɔw kɛra min ye o ye bi Gambi yɛlɛmanen de ye nin ye wa badada hadada yɛlɛma de do sa. O tɛmɛnen kɔfɛ wasadensigi kalataw fɛnɛ na Gambi ka den fanba fɛnɛ labana k'i bolo ɲɛsin ale ni fangaɲini jakulu de ma minnu ni a jɛra ka jamana ɲɛmaya ɲini ɲɔgɔn fɛ. Yahaya Jammeh ka fangaɲini jakulu ma se ka wasaden caman sɔrɔ nka u n'a ta bɛɛ tile 100 kɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmaya la hali bi Adama Barrow jamana ɲɛma kura a makɔnɔnen do sira caman nka dɔw y'a yira k'a fɔ fiɲɛw minnu ni olu yera a ka tile 100 baara kɔnɔ o dɔ ye hali bi n'a ka biya Gambie jamana kɔnɔ jamana ɲɛma danga jɔyɔrɔ kɔni langolonyalen don ni o ye vice présidence jɔyɔrɔ ye ka sabu kɛ Adama Barrow b'a fɛ an balaka dɔ de ka kɛ jamana ɲɛma danga ye ni o ye Fatumata Tabanjangi ye nka jateminɛw nana bɔ a kan k'a fɔ Fatumata Tabanjangi yɛrɛ a si birindin bɛ bari sabu ka d'a kan walasa i ka kɛ jamana ɲɛma danga ye i si man ka tɛmɛ san 60 ani san 5 kan balaka ye nun dɛmɛ bɛ o kan o kumana fɔ ni yɛlɛma de donna
jamana sharia sumbala sa balaka ingamo wala sa ka se ka jo jamana nyema danga njoyoro ina nonde koni aka jamana nyema danga ya sebembura ka dalufu itise ka soro mimba jira ka fo ayoyi barsabu ka daka no kera be o ye jamana nyema erekele ka jamana sharia sumba soso o kera sababu ye jamana nyema koro ya haya jameka maminumbe gambi jamana kono APRC fanganyini jakulu kono olu keme ko ta ko ke uka yelenganzoye ka ke uka keleke bere fana ye ukeme ka jira ka fo ni mbela jele de daluye olu bolo ka jira ka fo ya haya jame hali nate jamana kono gambi kunga kuma tise ka ta ka fanganyini jakulu to atise ka ta ka ya haya jame retu wa adama barubina fangana domina akunye laidu minunda ka fo yelema do nake wasablo kono wasade umve jamana tabolo kunga olu shi sende ka ke folo nga kengeme ka jira ka fo utikalo nata o labanda ula ko yelema do nake yoro minombe no ni mabise ka fo ko nyata sorola ulula adama baruka tile keme bara la jamana nyama yala onaka kirita fai janselegena ni setigi jamana yoru bolo obike nyata sera ya bulu bawo ya jame kunya jara ka fo jamana keto do ki yereta ka bo janselegena ni setigi jamana ka kiri bulu ba cour penal international CPI kono ga adama baro nane aya yara ka fo utibo ubito akono ko yenyata ye janselegena ni setigi jamana bulu otemene ko fe adama baro mamino minene kundo ya jame ka fanga fe politiki nasara uka ulu chamanzira kabla o nga ya jame re no fe mamino mbe ni adama baro naka fanga keme ka jira ka fo ka ya jameto fanga la kuye kokolo cha mange uno kanga mine kiri na seka ulu no boku uno mine wa unyine ngali to mibe amana tike dauda kwa ninga ya jameka lakana jakulu kerengere ne minyashine kundo mau mine nima ni ukama ko service de renseignement walekele service secret o mabe mala ulu do welele do boko jenine kanga hali shini ulu ka kiri de ka seka nyesoro soro bina ku nasaraka jamana ere kwa ni matise ka fo kibi onanyo na kuna foni dumamba fo ka sabuke faso wakande langulo nyaledu doroma kele teke su kono adama baro kunye laidu tafana ka fo na fere bela jeletike ninga gambi dayele ka nyeshin jianseleke nani mo wala sa banyuma ngela ka ubese karane na polo e ka do jamana dafe abise yiriwa o fene sinde ka sira soro yele mawore mi mene be ni mabise ka fo ko adama baro nane kera sababu ye ko lase gambi jamana mo o ye kuna fone di nasara ye kuna fone di la ko ne mbila ma ani ya haya jame klete kelenye nga o kuna fone di mi ni mabise ka fo ko o ye benga mbanga nafa doyi o be ka laba ka dakuya jamana nyama adama baro yere ka fanga de la barsa buka daga kuna fone de la ukuma be uba borondo ka jira ka fo anani sizanje ko bara ubela jele ju mbe ko fo ite ka se ka nyesoro kwa ka suma bara upe Kenya jamana kono jamana kundikisi galatau ayere mangutu bara udamene nani ukama ko kampanyi dimashi mekalo tlimuga ani segi kalata labeni jakulu ye chebo sabanyona koluka yamaro ya sebe di umoka fo ubise ku kambo o ma sabaula Raila Odinga ale furadama akeme ki kamo ka jamana nyama ya nyini ngati daja ala nganinze inda damvara membe ani sando utanyene neche ude ka fo fangasina matombela jele de farala nyonga kale ko ninjira ka fo alebeke ubela jele to kola chebo ye mana bebe faraka kale kokoro maddu ani jamana kundigi ni nyonje ni oye uru Kenya tai kambanyu mbara udamene na afe Kenya fa bala Nairobi ukanyongo mesommi wele ko centre de conférence kanovo wara fa bela jelela ninga na yere mangudu bara nunudu Raila Odinga ani fanganyoni jakulo minu mbara la nyonga bela jele jeme ka jira ka fo ubido dakilembe nizi Kalonzo Musoya obeke Raila Odinga kadanga ye fangasina matonga faranyonga jakulu bayingono ka jamana nyama yanyini ukeme ka toko mi wele ukafangasina matonga faranyonga jakulula o enazai ukanoba uyajira ukadandiga lula yere mangudu bara unu dondo kafo don daula ufarafara le de bijamana nyama yanyini nganinze imbela jele de fara menyonga kajira kafo ubafeka uru Kenya ta binga bo fangana dalaka minunda me kulu yanga wali kele kulu ke babu seunye kambanyi ngono odoye Kenya eregwele yai chama ngeme kajira kafo Raila Odinga na sigira jamana nyama ya la Kenya kono maminunde setigi bawye kwa nolu deme wala sa ukaduguje ko muganinda maya ubiseka no ya ubulu dalaka flana efemenye oye kalata labeni jakulu commission electorale fangasida maton bela jele keme ka jira ka fo obeka deme jamana nyama ya so fanve kerengere ne nyana jamana nyama uru Kenyata okumana ukala nyini efemenye obafe ninze ni jamana kundikisi kalata ukera akedo kalata ujabi ukabo marabulu nga kana faranyonga ka fo kabina bo dakuru nyakele kalata labeni jakulu commission electorale fe ukomi mako au niveau national otedowere ka marabulu jabi ubela jele faranyonga kasoroka no bo fa bala fangasida matonga faranyonga jakulu ba fede marabolo bela jele takabo adana no kera jate o bela jele na kekelenye mo bulu ngapama nani kalata labeni jakulu commission electorale yo korofo me uya jara ka fo oni jamana sharia tita kalata sharia de bela kalata sharia ko ni kalata kera be abela jele de bi faranyonga marabolo bela jele bi faranyonga ninga soroka na nuwe fa bala ka soroka na kalata jabi ubo
Avreso de jamana kono ni njwa furanje kunjeli ni ukama ko weekend jamana nyama Jacob Zuma pro kutura ko kura kasabuke ayre ka fanga ni jakulu ko ANC olu mode farale kundo nyonga kalaje ubese ka fochugo soro Jacob Zuma ayre ka lahala ula na manya ka fa kunga macha ya ledo bi macha mane keme ka jira ka fo ani fanga bla ayre de kaka kasabuke yuruku o kasabe anofe ANC fanga ni jakulu kono ama nyama ufarala nyonga ma keme ani ma wulumla nyona chama ngoni kuma fe akabo jamana na nyama yala ne fanga nyine jakulu kunyijo ojo yoro la be ka foku ya jigi woro be akumi jigi o anake nyanguma ademe ma ukolo guri yara amamene ne beto akajoro la jamana nyama yala fanga nyine jakulu secrétaire général ya ni nyongume nje sibiri okunya jara ka fo Jacob Zuma kungango kuma tefo yala akumeka dugode maula wala sa ukudenga ko ingesa wa onyini ngalito mi koni mbe akoni mana tike Dauda ko ninga dala bana kase ko imo Jacob Zuma ko ni majigi mbli ANC fanga nyine jakulu ya jara ka fo ndenendo ulatle yamba fe meka lotle mwa ani konondo widan ke lido ke kuna foni dilawi nga wona tabe Jacob Zuma maminu makanu olu de baka chaya jinya dongodu wadi mashite mene so mada yamba erefe avre suri kuna foni di gafe do ke ngume ka jira ka fo ko bataki do soro la ka bo Jacob Zuma famve anake nyanguma mingla nake ula barsabu kadaka kuna foni soro sara kura bataki sebe farati badu ado biseka balaka porokoto kata ye eju afafe ko bataki kono kwa sebe me ka fo Jacob Zuma na kwani ya ye ka fo abi wajibi ya fanga ni jakulu ANC fe ka bo jamana nyama ya labe kwa keme ka kalfa yoro ke Dubai de o yala bataki nye bataki jole nye sawa chinye do chinye te o kwani maseka semendia nga Jacob Zuma ka babu sendiki mamena ni korofo imena ya jira ka fo ngunu kuma udo mino ni mamanga kalado inyina ka benui Jeselekena ni tomba Nations Unies ka baskili jakulu menumbe nyefe casque bleu olu tokola dongere ne obinyana maya ka beni mekalo tlimuga ani konondoyi asembe polisila ka menumbe jeselekena ni tomba Nations Unies ka baskili jakulu kono surasiu ani manana masumale uni uye civilu ye bela jelebi tashi blake ka nyeshi mouma minuni odu bira jeselekena ni tomba Nations Unies ka baskili jakulu kadra kono ma basaba ani kemeduru do ka damene 1948 kana sesamo ode bira jeselekena ni tomba Nations Unies ka basigeli jakulu bara ukono hali no yasorla uka bara inafaka bo fana njamana ukono onata be bolongani defene nyeshi medien selgena ni toma Nations Unies ka basigeli jakulu bambla bulala mandigu mo kafo ube basigi uminu na ku nyini jiemanga ma jamana ukono yoro do fene be mini o fene e mangudu chienye umo ka sabuke kuma be tege bitata bingali de la kerengere ne nyana ka bi denda nika klongeta fafe walikele ka bi musumanunga amya ula donia ka fo jenselgena ni toma Nations Unies bibi na ube ka basigeli ke yoro tani woro nyona de la jinya kono nga yoro chamambe olu bara ube kase ukunje kuma ula kolo warita be uchugula juin kalo labanda ula jenselgena ni toma Nations Unies ka basigeli jakulu bu yere ta pelenge dem ka bokulu wari Haiti jamana feneta obi banka beni octobre kalo natai Liberia jamana feneta obi banka beni marsi kalo ye sambafla anita nzegi oye sanwore ye jamana keme ani jamana muga ani jamana nani jinya kono olu de keme ka deme do ka nyeshi jenselgena ni toma Nations Unies ka basigeli jakulu mami mise ka to abise ka masoro ninga basigi sabati jemanga ma jamana ukono bamananga kunafoni be kunceni farkolo nyenaje kerengere ala sela dulanci anga jamana demsen la kamunu be nu shite teme santa ani wolon vlaka ni beke a chien flanay uka coupe d'Afrique jonjon taka tukunyon ko chien fla nyame temene samba fla ani tanduru ulabana ka gabontata samba fla ani tan wolon vla ka beni kari temene mekalo klim kwa ani shiki Boubacar Traoré infré abe wala li chamakani ni finali belbelen keneka Mali demsenu muni shiti teme santa ani wolon vlaka we seba soro Ghana demsenu go kile ani kanagolo kera jama banyena ni nana kasaka nan ko inseria Jonas Kombla ne ale Mali dege karamogo ale naka demsenu kon mabla dagirindala ka nyefamo seme kamara ani Aji Drame uluga uliga job barka boana ko sebe nin koina abna ke sababu ye ni Mali rebna goyin soro no o penalty sanga moga ani flana wakati gane nga jokolo siba Dalan Ibrahim alebe dulan repousser ka bla Mamadou Samake natonya aleba susu ka bla chelikono kele ani kanagolo kata Mali kanuna ameto sigila miniti tandro o kofe Mali bna penalty flana soro mi krenkenla gane ko gardien abni ijwa a jorola ola sega ballon pousse ka bla kenema sengena fien bobe bla ka kele ani kanagolo kata Mali kanuna sengena fien bo wol yelene sa Mali demsenu na do faro ka wulika joga asega fere bela di senka sababu ye seme kamara ale bina dulan nyman ba do de soro a keleni jokele aba susu balon metida
sanfɛla la kɔfɛ dolanci kɔni bɛ kɛ fanfɛlama ye bɛɛ lajɛlen kɔni min i garisigɛ sɔrɔ nka fɔ kana se dolanci laban ma a bɛ baw ka kelen ani kanagolo ka taa mali denmisɛnninw kanu na mali ka nin sebaya in a bɛ kɛ sababu ye mali ale ni niger ghana ani guinée u bɛna taa farafinna jɔyɔrɔ fa dumuni min kan ka kɛ octobre kalo nata denmisɛnnin kunda minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan hindu ka jamana kan wa ka maaw hakili lajigi fɛnɛ k'a fɔ mali ka nin sebaya min bɛ kɛ sababu ye ka se ka mali tɔgɔ fara jamanaw kan jamana minnu kelen dugu tɔgɔ sɛbɛ nin coupe d'afrique sɔrɔli tarikiw la i n'a fɔ ghana gambi nigeria nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ta ko fila kɛ an b'a kuncɛ ni bolola dolanci ye afro basket dam n'o bɛ musolakaw kofɔ olu ka championnat tirage bolodara ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 27 san 2017 bamakɔ a tirage kɛnɛ ka maa caman kun bɛ a kɛnɛ kan Yusuf Kulubali a ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka ɲɛmadaw fɛ an nisɔndiyalenba de don FIBA Afrika an sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ bon surtout n yɛrɛ kun ye maliyɛn ye ka na an sɔrɔ an ka Bamakɔ faba kɔnɔna la o ye nisɔndiyaba de surtout n'an y'a dɔn k'a fɔ basketball muso kunda a ye résultat caman de di Mali ma n'aw hakili b'a la 2005 ya Joliba ka sacre kɛra yan nɔ club champion féminin 2007 an ka seniorw y'a ta Dakar an ka juniorw an'an ka a bɛ fɔ minnu ma ko U18 an'an ka U16 a ka ca kupu taɲɛ min taara basket kunda donc an kana ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ après congrès minnu organisé en avril dernier après tournoi éliminatoire min kɛra yan nɔ entre Tchadiens ni RCA République centrafricaine ani Zimbabwe cɛ yan nɔ pour que u ka taga afro basket la o bɛɛ nisɔndiya de k'a jira k'a fɔ Bamakɔ aw bɛ se kunbɛli la an ka na yan fana o ye nisɔndiya de n ko an bɛna Bamakɔ fana an k'a dɔn k'a fɔ salle minnu b'aw bolo yan nɔ n'o ye salle Modibo Keyita ye n'o ye salle Abdallah Mahamane Haidara ye n'o ye salle Salamatu Mayiga ye a salle ninnu maliyɛnw man kan ka i kun majigi mɔgɔ si ye tugun parce que a salle ninnu an bɛ se k'a fɔ a tɛ yɔrɔ caman na Afrique kɔnɔna la donc Bamakɔkaw aw welelen don Afrique denmisɛnninw aw welelen don parce que Bamakɔ ye capitale de min bɛ na basket musomanw reçoit au mois d'août ici donc nisɔndiyaba de don événement ba de don surtout min bɛ kɛ champion ye o de fana bɛ taa an représenter coupe du monde la min bɛ kɛ san wɛrɛ donc o ye nisɔndiyaba de. Ne bɛ se ka min fɔ tirage in tɛmɛnen kɔfɛ tiɲɛ na tirage a kɛra a ɲana parce que an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn coupe d'Afrique n'a bɛ k'i fɛ yen nɔ a ma nɔgɔn parce que a mana kɛ togo o togo i bɛ mɔgɔw bɛ siran na minnu ɲɛ a mana kɛ togo o togo n'aw bɛ taa ɲɛfɛ aw na bɛn sanni ka se finale ma ou bien aw na bɛn finale la mais n'an y'an jija an bɛ se k'u bɛɛ ci et puis baara dɔrɔn de don n'an ye baara kɛ an b'a dɔn résultat min bɛ yen nɔ kɔfɛ ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye u ka bɔ u ka na u k'an supporter u kana décourager a bɛ se ka kɛ a bɛ gɛlɛya a bɛ nɔgɔya mais n'a gɛlɛyara o bɛɛ la u ka to an kɔ tɔn t'a la an bɛ siran min ɲɛ mais an yɛrɛ an b'a dɔn tɔn caman bɛ yen nɔ u nana u préparelen nɔ komi an yɛrɛ bɛna an préparer cogo min mais Nigeria fɛnɛ u ka équipe ka ɲi nɔ Sénégal ka ɲi Cameroun u bɛɛ de ka ɲi équipe fɛn fɛn bɛ na parce que bɛɛ ye qualification de kɛ ka na bɛɛ ka ɲi nɔ. n'i y'a ye FIBA Afrique ye danaya da Mali kan ka ni organisation di Mali ma ko Mali ka kɛ jatigi ye ka farafinna jamanadenw tɔw kunbɛn Mali la ka compétition organiser parce que u b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ se u b'a dɔn k'a fɔ balimaya bɛ Mali la bon o y'a dɔn k'a fɔ ko fana infrastructure sportive c'est-à-dire basket kɛyɔrɔ o bɛ yan palais de sport ye dɔ ye salle dɔ fana bɛ stade 26 mars la donc en tout cas hôtel fana bɛ yan dunanw bɛ se ka jigin yɔrɔ min na donc fɛn damadɔ bɛ Mali kɔnɔ mun y'a to FIBA y'a décidé ka organisation di Mali ma donc an bɛ ka baaraw daminɛ ni Ala sɔnna an bɛna Mali kunna wolo an welekan bɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma parce que ni ko in n'i y'a ye a dira Mali ma a bɛ di Mali ma sport fanfɛla de la farikolo ɲɛnajɛ fanfɛla la k'a fɔ ko ministre des sports ka ko de don o tɛ k'a fɔ ko fédération malienne de basketball ka kungo de o tɛ nin ye Mali bɛɛ kungo de ye nin bɛ Mali de kunna wolo ni dunanw nana yan ka na ɲɛnajɛ kɛ ka fɛti kɛ yan a bɛ an bɛɛ de kunna wolo ɔ kunna wolo in an bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ cogoya min na nin wagati la ni dunanw sɔnna ka na Mali la o ye balimaya sira de ye o ye danaya sira ye donc n'u nana a ka d'an ye yan'u ka na baara kɔnɔna na
jamana ɲɛmɔgɔw président de la république ani premier ministre n'a ka ministre bɛɛ u ka bɛn kan kelen kan u k'anw dɛmɛ u k'a lajɛ an bɛ se ka dɛmɛ sira min fɛ u k'an bilasira u k'an dɛmɛ walasa an ka se ka ni baara in kɛ ka Mali kunna wolo. O de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kunbɛn ye aw k'an bɛn laseli wɛrɛ.